Sariya bulon jamkan lamɛnbagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔkan k'aw fo ka waleɲuman dɔn ko nin anw donnen aw ka jamkan sariya bulon kɔnɔ. Sariya bulon kɔnɔ bi an kɛn bɛ ka ɲɛsin dakun ma, dakun min ni maaw b'a la ka ɲɔgɔn sama-samaw k'a la. Ni jamkan bɛ anw bolo a man ɲi an ka fili to maaw senkɔrɔla la. Cakɛda min ɲɛsinnen ma an y'o wele. Babu a bɛ ka segin ka bi le thème du jour, le décryptage de la session directe des logements. Maa welele Monsieur Mohamed Daou, chef de section communication de l'Office malien de l'habitat, an ale bi ɲɔgɔn fɛ o la bi walasa ka dakun in ka walawala. Hakilina ye jumɛn ye? O de ye k'a fɔ an ye a ŋunuŋunu kumaw mɛn ani an tilara ka communiquer ye nin cakɛda in fɛ, cakɛda min ni ale ka baara ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ sokow ma kɛrɛnkɛrɛnnen la, so minnu ni an kun b'o di maa caman kun ye a ko ninnu dɔn waati tɛmɛnlenw na atelier kow ni fɛn caman anw ka togodaw la ni a fɔra ko logement sociaux logements filiw bɛna a kɔnɔna na. O la bi ka walawalali don a la hakilina in nana na cogo jumɛnw na laɲini jumɛnw bɛ a kɔnɔna na k'a bɛɛ walawala. An bɔra an ka jabaraniw ɲɛfɛ bi an tɛna don fili kɔnɔ ko la bilen, maa tɛna an hakili sonya bilen a ko la, an tɛna namara a ko la bilen. A kunnafoni jɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ a wulibali k'o kɛ aw tigɛ ni ala sɔnna jamukan in don a bɛ ban kuma o kuma ne ni aw an bɔ kunbana sɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ an n'an ka maa welele walasa ne ni aw an mako bɛ mun na ni ala sɔnna an n'o kɛ aw tigɛ sisan nɔ. Ka foli ni waleɲumandɔn ta k'a kurakura aw yɔrɔ ko aw bisimila aw ka jamukan sariya bulon kan Serifula Jabaranimuso la nin kuma in na. Monsieur Daou k'i fo k'i waleɲumandɔn an ye ci bila i ma OMH tɔgɔ la ka OMH wele an ye kunnafoni minnu mɛn a kana walawalali don a la fili min b'a kɔnɔna na ka na se ka fili ninnu bɛɛ latilen k'a kɛ kunnafoni ɲuman ye maa min mana lajɛ u ka se k'u taafa n'u dɔnfa dɔn a ko la. Aw y'o mun kɛ OMH an b'aw fo k'a waleɲumandɔn. Foli ni waleɲumandɔn diyara an ye k'a fɔ aw fɛnɛ ye ko aw ni ɲankuma an filɛlikɛbaw fɛnɛ ni wagati in na ko ni ɲankuma. A diyara n ye o la sisan an bɛ an ka bi hakilina in k'a ɲɛ dɔn k'a gɛlɛyaw dɔn k'a nafa dɔn. N'a fɔra ko session directe, la session directe de certains logements bi jamana in kɔnɔna na nɔ i n'a fɔ an y'a kunnafoni ye cogo min na e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna ko in yɛrɛ kan session directe in yɛrɛ ye mun ye, kunna jumɛn b'a la a nana na cogo jumɛnw na? I ka o ɲininkali n balimakɛ o diyara n ye kosɛbɛ. Hali bi ka foli ani barakada kɛ ka ɲɛsin Serifula TV a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma, ka a fɔ an filɛlibajɛkulu ye kuma ka gɛlɛn ni fili min donna kuma kɔnɔ o tɛ ne ka ɲɛmɔgɔ ni o Office malien de l'habitat ɲɛmɔgɔ o ka fili ye, o tɛ an ka ministre so ka fili n'o ye ministre so min ɲɛsinen don soko ani yɔrɔ siko ɲuman ma an ka jamana kɔnɔ olu ka fili tɛ, o ye ne ka fili ye. N bɛ o hakɛto ɲini kɛ kuma kɔnɔ ka foli ni barikada kɛ hali bi an ka jamana ala ka basigi, ya rabbi amin, ala ka an bɛn kelen ma, amin ya rabbi, ala ka jamanadenw bɛn kelen ma, amin. I ye ɲininkali kɛ sisan ko session directe ko ye mun ye? Dakuruɲɛ kelen na dɔrɔn k'a fɔ session directe o ye ka so dɔw ka olu bila sanni feere bolo kan, o ye a dakuruɲɛ kelen k'a fɔ a ka faamu. I ko session directe hakilina nana cogoya jumɛn na? A ka kan an ka segin an kɔfɛ dɔɔni walasa a bɛ faamu. San 2015 2015 jamana ɲɛmɔgɔw tun ye an ŋaniya o hakilina kɔnɔna na so 20,000 o tufaden fɔlɔw o dara. O baara kɔnɔ so 12,000 ani so 500 ani so 66 o baaraw olu kimɛna. Nga a nana ye k'a fɔ baaraw kɔnɔna na
gɛlɛya nana ye baaraw la o ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye don dɔ mɔgɔ i ka jan don dɔ i ka surun baara fɛnɛ kɔnɔna na waati dɔw b'a la nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a la fɔlɔ jamana de tun bi i kɔkɔ da so ninnu jɔli la i b'a ye sigiyɔrɔma 100 o 100 jamana bi sigiyɔrɔma 55 ta a la gɛlɛyaw nalen musakako na sira fɛ minnu ɲɛsinen don so jɔli ma olu taara ka taa waribondaw la bankiw la ka taa juru ta walasa baara tɔ kana foso fasa baara in bɛ se ka ban cogoya min na bari jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina tɛ foyi ye jamanadenw bɛ se ka so sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na ka don a kɔnɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ye o y'u ka hamina fɔlɔ dɔ ye juru ninnu nana ta minnu bɛ yɔrɔ ninnu jɔ fɔlɔ ni baara kun kɛra u ka wari bɛ sara o yɔrɔ la nka walasa baara ninnu kana foso fasa nafolo ko musaka ko gɛlɛyaw nalen olu taara juru taara ka taa ta bankiw la so min jɔ nɔgɔya la k'a di jamanadenw ma sɔn nɔgɔya kɔnɔ u kana dekun jamanadenw b'o sara dɔɔni dɔɔni san 25 kɔnɔ nka banki ka wari min bɛ sojɔla ninnu na n'o ye promoteur immobilier ye o kan ka sara san 3 san 4 ka taa dɔɔni o sanfɛ a kɛra gɛlɛya ye o gɛlɛya kɔnɔ fɔ a bɛ ɲini ka kɛ dekun ye tɔɔrɔ ye an ka bankiw ma o de la jamana ɲɛmɔgɔw san 2018 hakilina dɔw taara ka sikafɔ dɔw kɛ ka bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la walasa so dɔw ka bila sanni feere hukumu kɔnɔ n'o bilala sanni feere hukumu kɔnɔ o dabakun tɛ dɔwɛrɛ banki ka juru ninnu ka se ka olu sara o baara kun fɔlɔ o kɛra o baaraw kimɛnen a yera k'a ye tuguni k'a fɔ juru ninnu ma ban sara la o kumana san 2020 ani 21 n'o ye 2021 ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnena ministre so min ni o ɲɛsinen do sɔrɔko ani musakako ma an ka jamana kɔnɔ o ni office malien de l'habitat u ye sikafɔ kɛ ka lajɛw kɛ ka ɲɔɲɛw kɛ o de la a bolodara tun k'a fɔ so dɔw ka bila sanni feere hukumu kɔnɔ sanni feere bolo kan walasa juru min ni minnu ye so ninnu jɔ n'u taara ka taa ta bankiw la wari ninnu tɔ a bɛ se ka sara cogoya min na walasa a kana kɛ kɔlɔlɔ ye waribon so ninnu kan ka ɲininkali dakuruɲɛ damadɔ la so dɔw bilali sanni feere minɛn kɔnɔ a hakilina nana ka da nin de kan ka teliya la ka se ka bankiw ka juru ka olu sara a diyara n ye an ye faamuyali sɔrɔ la n'o tɛ an yɛrɛ tun bɛna ɲininkali min kɛ o de tun ye hakili la i y'a jaabi nin kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ OMH yɛrɛ de ye ŋaniya yɛrɛ ta yɛrɛ komi an ye a papiyew ye cogo min na a bolo n ko aw yɛrɛ de ka ŋaniya talen don ka se ka nin baara in kɛ mais i ka kuma b'a jira k'a fɔ franchement OMH dama tɛ awɔ office malien de l'habitat kelen ma ŋaniya in ta dekun ninnu nanen ye kuma nana se a kan ka se yɔrɔ minnu na sikafɔw kɛra a la papiyew dilala la gafew dilala bolonɔ bilala o sɛbɛnw na k'a fɔ baara ka taa nin taacogo la o fana a kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na a diyara n ye mais session directe yɛrɛ yala a baaraw o daminɛna wa walima a kɛ mɛ ka waati dɔ bolo da a baaraw daminɛni la ni bɛ se ka perepere-latigɛ di maa minnu bɛna lajɛ jamukan kɔnɔ bi u ka se k'a dɔn ni maaw b'a la k'a fɔ ko ŋaniya ye u k'u sen don nin ko in na n'i y'a dati fɔ a ka ca Ala fɛ maaw n'a kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ka taa walasa sɛbɛn mun kan ka bila la k'u ka labɛnw kɛ ka taa o baaraw kɛ n'a daminɛna
mbalmakɛ suntura i ka o ɲiningali o ɲana kosɛbɛ ni ala ka diɲɛ ye so minnu bilala sanni feere minɛn kɔnɔ a baaraw daminɛna ntɛnɛn tɛmɛlen ni o bɛnna an bɛ kalo yɛrɛ min na ni o ye juillet kalo tile 8 ye mɔgɔ minnu b'a fɛ k'u kanbɔ so ninnu na sanni feere hukumu kɔnɔna na u y'u ka laɲini sɛbɛnw u y'o doni daminɛ awa ka bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ladɔnniya ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ yan ani Mali yɛrɛ kɔ kan bari an lajɛbaw ka ca yen kosɛbɛ o kumana k'a fɔ so ninnu papier bilali k'a ɲini sanni feere hukumu kɔnɔ a baara bɛ taa to senna fo ka taa se kalo kura tile 9 ma ni o ye utu kalo nata ye kalo kura o tile 9 2024 ɲinɛn san kɔnɔ a baaraw bɛ to senna o kumana o ye k'a jira k'a fɔ kalo kelen de bɛ kɛ sɛbɛn ninnu ni minnu bɛ fɛ ka so ninnu ɲini sanni feere hukumu kɔnɔ ka papiyew ladon ka sɛbɛnw ladon kalo kelen bɛ kɛ a baara la o kumana ni ala ka diɲɛ ye kalo in tile 8 n'o ye juillet kalo ye a daminɛna wa a bɛ to senna fo kalo kura utu kalo o tile 9 san ba 20 ani 24 kɔnɔ n'o ye ɲinɛ san ye yanni ka bɔ kuma na o yɔrɔ la ka kuma dafa nin so minnu bilalen filɛ nin sanni feere minɛn kɔnɔ n'a ka di mɔgɔ min ye ni jɛ b'i bolo F3 b'a la F4 b'a la F5 b'a la waati koron kama taabolo minnu ani critère minnu ni olu fɔlen no a ko la a n'a musa an tɛna se ka an da don waati koron kama nka i b'a ye k'a fɔ baara in yɛrɛ daminɛtɔ an ye kunnafoniw cani an ka kunnafoni gafe sɛbɛnw na bɔlɔlɔ siraw fɛnɛ fɛ kunnafoni ninnu carina ye nin nɔ o kumana ni warijɛ bɛ mɔgɔ min bolo o so minnu bilala sanni feere hukumu kɔnɔ a bɛ feere warijɛ la nka ni o fɛnɛ ti mɔgɔ min bolo ni warijɛ t'i bolo jamana ko i bɛ so siya min nɔfɛ sanni feere in hukumu kɔnɔ so wari 100 sarada la sigiyɔrɔma 15 i bɛ o sara o bɛ bila waganden kɔnɔ ni o bilala jamana ko a juru tɔ o bɛ don i la san 15 i b'o sara dɔɔni dɔɔni fo ka se san 15 ma nka n'a jɛ b'i bolo k'i b'a bɛɛ yɛrɛ san nafolo kasabi bɛɛ ni k'i b'a san ala se kɛ mɔgɔ min ye a bɛ feere a diyara n ye donc kɔrɔ ni maa mun y'an ka jamukan lajɛ bi n'a ka di maa mun ye ko yɛrɛ b'a dɔn a musaka dafalen bɛ sɔrɔ i bolo i bɛ se ka wuli ka taa a papiyew ladon k'i ka musaka sara wa donc n'o a bɛ sara wari in sara yɔrɔ an bɛ wuli k'an ɲɛsin OMH ma wari min taa di aw ma wa walima sara yɔrɔ bɛ wari in na a ye wari ti di ni wari bɛ mɔgɔ min bolo sisan office malien de l'habitat ma i bɛ waribonso min na i bɛ banki min na o kɛra banki fɛn fɛn n'o kɔni y'a sɔrɔ n'o ni office bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa ka taa i ka compte i bɛ taa ka taa musaka in bɛ bila o kɔnɔ ni musaka in bila l'o kɔnɔ banki b'a seereya k'a sɛbɛntiya k'a fɔ i bɛ so masina min kɔ siya min kɔ sigiyɔrɔma 15 min kofɔlen do o la walima n'i b'a sa jɛ de la n'i y'a jɛ bɛɛ bila a bi a sɛbɛntiya k'o sɛbɛn d'i ma k'a fɔ a ye wari ni musaka hakɛ ka bɛn n'a ka so ɲinita hakɛ ye a y'a bila a kɔnɔ o sɛbɛn wɛrɛw fɛnɛ kofɔlen do waati koron kama an tɛna an da don o bɛɛ la nka ni minnu ye an ye kibaru dilen k'a fɔ i kan ka nin hakɛ ninnu dafa n'i y'a kalan certificat de résidence ani ka carte d'identité donc olu sɛbɛn tɔw olu bɛɛ bɛ ɲini ka fara o de kan o kumana i bɛ sɔrɔ ka taa sɛbɛn bila jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen do ka sɛbɛn ninnu ka a fɛsɛfɛsɛ ni baaraw papiyew bilali banna k'a fɛsɛfɛsɛ donc ka sɔrɔ ka jaabiw ka olu bɔ kɔfɛ o b'i ka kuma ni n b'a faamu k'a fɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ kan an lajɛ nin waati in na bɛɛ ka tigɛ a kan k'a fɔ so minnu bilala sanni feere hukumu kɔnɔ kɔpɔrɔ ka dɔgɔ wari ye a dɔrɔmɛ 1 misikara zarati a tɛ taa office malien de l'habitat ka
wakanten kono ni afo juru munu ni ode bi no tara wala saka yoro jo banka o juru nunu donc compte krenkreni compte séquestre o dayele lendo war nunu bebe che kabla ode kono wala saka banka juru kasara ajaranye précision ni doni yoronika ama fe ka odo doni papier utala bla ida serama okoro keme sarala ida serama ko tanduru ode kanga sara donc o sarali na ni commission clara ka barala kuma na peu ka jabe bo ka fo moko hake munu ito bala ina fo so kuma di tugomna donc barabe bla ode menen kon nana c'est à dire que ni commission ya ka délibération ke ka jabe bo kuma muna wari meta bla wa walma ame wati mnani ni biteka papier bla bitani 15% ye retana ode be da o nyo de fo ngo obe papier nyini taw fe pour que akadonga fo 15 obe ye wari ere je bla ki bi so inko ka san aje fe kala ni dalu ya sebenye ani 7 to mun folendo ko faroka ka obla ajaranye no bla la obi so ka fese ka anyanyini ko fe ka donga fo puma min fora la ki ka do pona karsa ani yoro ninka ka ajaranye ameni preparative di parce que puma de do on nana de kame wala like wala sa ka jamana don tola clean ko bo fli ko nana wala ma kana ta ka na ka papier ka soro musaka min fora ye choix mun ke ida sara turane f4 ni fema akla wala li précision dira yorenka ko sebe ambi fo o ko fa sisa ni ayen jatemene kenina est-ce que an saka jiga ka fo ina fo ni e fandan were se motola ere sokola wa na kera ni jebo golo kay ni musaka ke mun ganga sarala est-ce que an saka america fo c'était amunu ye ngoni ya se motola sokola malla pewa balmake mogo mangante ka i jigitike alala amangante ka an jigitike anga jamana na ninte fantan se bole sokola bari kuma damina yɛrɛ kono ne y'a fɔ sisan ngo so minnu bilalen no sani feere hukumu kono ni wari jɛ b'i bolo i b'a san nka jamana ye ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye o de la n'a sɔrɔ sisan i bɛ misali don i bɛ F3 kɔ hakila o wari $30,000 n'a kunkan fɛn n'i b'a san jɛ la n'o b'i bolo a bɛ feere i ma nka n'o t'i bolo sigiyɔrɔma 100 so wari la i bɛ 15 sara 15% du prix du montant du logement maintenant a tɔ jamana bi juru do i la i b'a sara san 15 kalo kalo i b'a sara fo ka taa san 15 ma o bɛɛ ye nɔgɔya dɔ ye o bari jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye dɔ bɛ se k'a san jɛbɔ ngolonkan na mais a yera k'a fɔ mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen o de la dɔɔni bi sara a tɔ juru bi don i na i b'o sara san 15 kɔnɔ dɔɔni dɔɔni o bɛɛ ye nɔgɔya sira dɔ ye o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen logements sociaux baara bɛ sen na bari fɛn fɛn dɔɔni k'a jɛ so 700 bɔ ɲɔgɔnko la o carilen don jamana ɲɛfɛ marayɔrɔw la baaraw olu bɛ sen na ni olu fɛnɛ banna ni ala ye minnu garisɛgɛ don o la olu bɛ don o kɔnɔ olu ye an balima dɔw don jamanaden dɔw don an sinji dɔw don donc o la k'i ka ɲininkali jaabi kuma ɲɛ dakuru ɲɛ suruman na k'a fɔ nin ye logement sociaux ko banni ye n'a bɛ f'o ma so ye so minnu ni mɔgɔ minnu ka sɔrɔ ti a to u ka so jɔ u yɛrɛ ye k'a ko nin y'o ko banni ye a ye nin to banni ye an b'a jigi ni ala sɔnna jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔw kɔnɔ u ka cɛsiri kɔnɔna na a baara a bɛ to sen na bari n y'o de fɔ sisan n ko ni hamina bi jamana ɲɛmɔgɔw la bi ka so jɔ jamanadenw bɛ se ka so sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na k'a sɔrɔ u ma dekun u ma tɔɔrɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina dɔ ye bi o yɔrɔ in diyara n ye kosɛbɛ
an kɔni t'a fɛ nɔgɔ ka to kuma dɔ la an ye minnu mɛn nin kɛnɛ kelen kan donc san 15 min tora sisan i k'a sara o kɔnɔna na ni ala ye garisɛgɛ kɛ fɛn na yɛlɛma nana don i ka ko la ka boni bugulen don i bolo donc n'i b'a fɛ k'a tɔ sara i bɛ se k'o kɛ ka sɔrɔ san 15 ma dafa wa misali la ɲinan kun ka gɛlɛn ma mɛ san wɛrɛ ɲɛna nɔgɔya ma kosɛbɛ n tɛ si da dɔn mɛ musaka min bɛ n bolo n bɛ se k'a tɔ bɛɛ sara la san wɛrɛ yala ni garisɛgɛ kɛra la n bɛ se k'o tɔ bɛɛ sara walima wari in tɛ se ka sara fo n k'a to san 15 ka dafa wa. n balimakɛ i ka o ɲininkali o ye ɲininkali kolo manba ye diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma ye i y'a fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ dɔ ye dɔɔni sara bi walima ɲina mɛ san wɛrɛ ala ye fataw kɛ a ye ala ye nɔgɔya k'a ye a ko n bɛna ka na wari tɔ k'a bɛɛ sara so wari bɛɛ sara kosɛbɛ dayɛlɛlen don o kama o bɛ se ka kɛ n'an b'a fɔ o ma ko paiement par anticipation o bɛ se ka kɛ nin hukumu kɔnɔ hali nin hukumu yɛrɛ ta bɔlen kɔ a la minnu y'a sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔlen bi ni wari b'i bolo ala ye nɔgɔya k'i ye i ko ne tun b'a sara kalo la dɔɔni dɔɔni nka sisan ji donna n ka kɔ la n b'a bɛɛ sara n b'a bɛɛ furan ka bɔ yen baasi foyi t'o la i ka o ɲininkali o de la n ko kunnafoni fɛnɛ a ka kan jamanadenw k'a faamu minnu bɛ so ninnu kɔnɔ bi kɔrɔlen ka tɛmɛ ni ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye k'i bɛ fɛ k'a sara k'a ban pewu e ka bɔ kalo sara ta la dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka kɛ baasi foyi t'o la jamana ɲɛmɔgɔw ye yamaruya di o kan a bɛ se ka kɛ. a diyara n ye o de b'a to an kɛ mɛn ka laɲini kɛ sani an ka jamukan in lamɛn an ye ŋununukan caman mɛn ni jamana cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don baara min ma n'i y'o wele ka na hakili la a dabɔra kunnafoni ɲuman kama a dabɔra bilasirali kama a dabɔra jamanadenw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ ŋununu kuma dɔw bɛ fɔ an ka se ka olu bɛɛ bila kɛrɛfɛ mun fɔra tiɲɛ na an b'a jigiya k'a fɔ bi fɛn o fɛn fɔra yan nɔ a fɔbagaw y'a fɔ a kan ka bɔ da mun da a bɔra o daw da cakɛda min kan ka pereperilatigɛ di hakili la a bɔra o cakɛda in fana da min ye musakako ye piriko ye est-ce que ŋununu kumaw ni fɛnw na mun bɛ ka di nin ye a bɛ ka feere mun kɛ nin feere sanni feere mun bɛ senna sisan ni da bɔra ka se a kuma ma a papɛladenw daminɛlen don ka ban est-ce que sow n'u bonya n'o cogoya la est-ce que a wari man ca kojugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan wa. n'i y'a ta k'a lajɛ a b'o o sanfɛ a bɛ kɔrɔlen sanfɛ dɔɔni mun bɛna ni o ye waati koronnen don nka dala teliya la waati dɔw la i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ sojɔminɛnw yɛrɛ olu sɔngɔw o bɛ yɛlɛn ni o yɛlɛnna o bɛ se ka kɛ sababu ye so sɔngɔ dɔ bɛ fara a kan nka o n'a ta bɛɛ n y'a f'i ye kuma kɔnɔ n ko musakako nana gɛlɛya nana minnu ɲɛsinnen don so ninnu jɔli ma u taara juru ta banki la u ye so in jɔ nafolo kasabi min na so ninnu feerela jamana ma o sɔngɔ kelen de la o de la a bɛ kan ka di o sɔngɔ kelen na nka dɔrɔmɛ kelen office malien de l'habitat ma a fara so ninnu wari kan k'a fɔ k'a bɛ tɔnɔ ɲini a la a jɔra jɔlibaw fɛ u y'a feere jamana ma da min na jamana bɛ kan k'a di jamanadenw ma o sɔngɔ kelen de la foyi ma fara kan dɔrɔmɛ kelen mais ni i ye ka wari don minɛn na walima i ka wari don so la n'i b'a feere ne bolo i bɛ tɔnɔ ɲini a kan donc a bɛ se ka sɛbɛndenya na k'a fɔ jamana t'a la ka foyi ɲini OMS t'a la ka foyi ɲini nin so ninnu kan a bɛ ka di jɔbagaw y'a di jamana ma da kelen mun na ka u ka musakaw don a la da kelen mun na aw b'a la ka bi ni sanni feere in kɔnɔna na a bɛna don o da kelen na. a bɛna don o da kelen na o bɛɛ ye sɔnnɔgɔya hakilina dɔw ye walasa jamanadenw ka na dekun ani walasa banki ka juru minnu bɛ yen nin nɔ olu bɛ se cogoya min na ka sara ka bɔ yen nin nɔ nka tɔnɔ ma ɲini a kan bere ma da
jamanaden si kunna na mais ni y'a ta yɛrɛ k'a lajɛ nin so ninnu ne yɛrɛ ko k'i bɛ wari bɔ i kunna walima k'i bɛ taa sugu la i bɛ taa sugu fiyɛ la ka taa so san i b'a ye k'a fɔ o wari ka ca ka tɛmɛ nin so minnu bilalen don bi sanni feere hukumu kɔnɔ tiɲɛ don furancɛ b'a ni fɔlɔ dilen ninnu sɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ nka a fɛnɛ sɔngɔ ka nɔgɔn ka tɛmɛ ni k'i bɛ taa ka taa sugu fiyɛ la ka taa so jɔlen san walima k'a san mɔgɔ bolo o de la jamana ye a ɲini a dira jɔbaw fɛ sɔngɔ min na wari min na nafolo min na a ka feere jamanadenw ma o sɔngɔ kelen na. a diyara n ye an ka waati kɔni taara k'an bolo da kaba waati banna an bolo pewu mais an tɛ se ka bɔ nin kuma in kɔnɔ n'a ma kɛ an bɛ ɲininkali dɔ kɛ aw la i da sera ma k'a fɔ jamana kɔnɔna na so 600 ni kɔ haka ja ka se 700 ma o baaraw bɛ senna dɔɔni n'o banna a bɛ di cogo kɔrɔ kelen mun na mɔgɔw ma ko an na di o papier mun kan ka don la an n'a o kunnafoniw kɛ don nataw la an bɛna o bisimila o waati nataw kɔnɔna na mais an b'a ye o kɔnɔna na ou bien an b'a ŋununu kuma mɛn k'a fɔ an minnu ye office malien de l'habitat baarakɛlaw ye ko a yɛrɛ bɛ priorité di aw yɛrɛ ma ka se ka sow ɲumanw ɲini aw yɛrɛ ye k'a di aw yɛrɛ ma i n'a fɔ maa tɔw kan ka ɲini cogo min na ko aw yɛrɛ bɛ aw wasa don ko in na wa yala o ko in ka bi jamukan kuncɛ i bɛ mun fɔ an ɲɛna o kan k'aw yɛrɛ bɛ so di aw yɛrɛ ma fɔlɔ sani a k'a di maa tɔw ma o ko in a bɛ cogo jumɛn o ma si aw bolo yen. I ka ɲininkali faamuna u ko ten e yɛrɛ ko ten u jɔnnu donc ne kɔni n bolo olu ye kumaw ye an ka bɔ o kumaw kɔnɔ i ka nin ɲininkali kɛnɛ wɛrɛw kan nin ɲininkali kelen kɛra n na mais k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna office malien de l'habitat ti fusamanciya foyi ta k'a di a ka baarakɛlaw ma ka jamanaden tɔw jɛ a la ne a baarakɛla n'a ye so ɲini ni ala y'a don a garisɛgɛ la tɔw b'a ɲini cogo min na u bɛ sɛbɛn fura min don a baarakɛlaw ni minnu b'a ɲini u b'o sɛbɛn kelen u b'o de don wa tɔw ta jamanaden tɔw ta a bɛ tigɛ u kunna kalo kɔnɔ cogo min na office malien de l'habitat baarakɛla fɛnɛ n'a ye so ɲini ni ala y'a don a garisɛgɛ la a b'a sara kalo la jamanaden tɔw b'a sara cogo min na. a diyara n ye waati kɔni banna n bolo pewu n'o tɛ a ka d'an ye an ka tɛmɛ ni kan o pereperelatigɛ in o diyara anw ye n'o tɛ an kun y'a ŋununu kuma mɛn u n'a fɔra ko u da sera a ma babu an b'ale kuncɛ yayɔrɔ la whatsapp numéro ale bɛ bila aw ka bolo kan ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali wɛrɛw bɛ aw bolo n'ala sɔnna an n'o ɲininkaliw ta don nataw la walasa k'a tɛngu mawalew na waati ye anw ta anw tɛgɛ ma bi babu an b'ale kuncɛ yan foli ni waleɲuman dɔ an b'a kɛ aw la an ye office malien de l'habitat OMH ma wele u nana an ka kɛnɛ kan ka na kunnafoni di an ma an b'a jigiya k'a fɔ nin ye kunnafoni ɲuman ye ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ whatsapp numéro bɛ ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ jamukan wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh.